nabe eme babe eme sunobe eme derebe diga poe mi fa production jabarani flebagaw amunu te sega o te nyina amunu sogole no na shu ani kle mali kono ani mali ko kan ama fo ka wala dante folimna bi ame place cinquantenaire yoro la on me festival keneka noye dogono ka festival ye na be wele ko festival ogobanya ni ya ta ko konontona yin ama wala ko dunia ka fonyena auto rafla sogole ngata na kuma be amena mo interviewer ku tengu nyingali munu awnini omena fle okay ne fainula Amanula. Somoro. Basi Foitana. Itorani jam. Ne toye Ousmane Arama numéro 1. Kabo Banyagara bi ambe foire ke yoro la yano inshallah. Foire jumeni. Foire ye festival dogonde sanwo san ambe ni kene nyenamaya hakilla nyenaya san konotona de sanwo san ambe ke ni yoro kilina wala saka ala nyenamaya nyenaya san konotona inshallah. Ni festival in konnana era jago e fenmei. Bon t'a fɔ jago mais nga baara ye furakɛli de n'o ye an ka laadala furakɛli ye n'o ye an ka fɔlɔmɔgɔw tun bɛ baara kɛ yiri minnu kan ka mɔgɔw ka bana furakɛ donc an ka baara ɲɛsinnen bɛ o de ma sinon jago tɛ mais furakɛli de don donc kɛnɛ kan yan an bɛ banabaatɔw reçoit an kɛmɛ ka salle de consultation dilan komi jamacɛlako de don mais ni mɔgɔ nana a ti komi ko an bɛ reçoit jama de cɛla salle kɛrɛnkɛrɛnlen bi an bolo min an bɛ banabaatɔ ladon ye sutura kɔnɔna na k'a ka consultation kɛ et en même temps ani furakɛli qualité min ka kan an bɛ sɔrɔ k'o d'a ma ni Ala sɔnna ma. E bɛ furakɛli jumɛn ni jumɛn kɛ? An bi bana caman furakɛ an bɛ se ka exemple ta koko la an bɛ se ka exemple ta koko furudimi kɔnɔnabanaw ani musow ka infection ni cɛw ka infection ani denmisɛnninw ka farigan banbaliw ani gange kɔnɔdimi ninnu an bɛ bana caman furakɛ voilà comme n y'a f'i ye cogo min na an tɛ fura ninnu feere ten faut que an ka consultation kɛ consultation min bɛ an bolo o de ye consultation orale ye ni maa minnu nana an bɛ consultation orale kɛ consultation orale o de kɔfɛ ni an ka kan ka fura qualité min d'i ma an bɛ sɔrɔ k'o d'i ma i ka traitement kɔnɔ mais a ti komi ko fura diko kelen k'o b'i ka bana ban o ma nɔgɔn fura diko kelen tɛ se k'i ka bana ban donc ni en tant que i bɛ traitement kɔnɔ ni Ala sɔnna ma i bɛ kɛnɛya. Ni festival in yɛrɛ nafa jumɛn de b'a kan ka ɲɛsin aw feerekɛlaw ma ani furakɛlikɛlaw ma? Nafaba de b'a la ka d'a kan mɔgɔ caman bi kɛnɛ kan yan ne n'u ye ɲɔgɔn dɔn nin kɛnɛ ninnu de kan a bɛ kɛ sababu ye aw bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ kɛ sababu ye ani jamana wɛrɛ minnu bɛ yen ni an n'u tɛ ɲɔgɔn kalama n'an t'u ka baara kɛ taabolow dɔn festival in sababu kama an n'u sera ka ɲɔgɔn dɔn bon anw yɛrɛ balima minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ dɔgɔnɔdugu la ka na ani n'u bɛ bɔ dugu wɛrɛw la ka na caman bɛ yen dɔnbaya kun tɛ an n'u cɛ mais festival nin kɛra sababu ye k'an n'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ donc o ye a nafa belebele dɔ ye a nafa dɔ fana ye jumɛn ye mɔgɔ dɔw bɛ Bamako yan minnu bɛ duguba kɔnɔ yan n'u ti an ka culture kow kalama donc n'u sera kɛnɛ kan yan o bɛ bɔ fɛn caman kalama u kun tɛ minnu kalama donc o ye nafa belebeleba dɔ ye ni Ala sɔnna ma. Folikan jumɛn b'i bolo ka lase i balimaw ni i sinjiw ma? Folikan laban folikan belebele min bɛ n bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ni an lajɛbagaw ma o de ye d'abord an bi organisateur fo an bi aw yɛrɛw ka site fo aw ka site ɲɛmɔgɔw ani organisateur an bi u bɛɛ lajɛlen fo maa minnu fɛnɛ kɛra sababu ye ka ni fara ɲɔgɔn kan belebele nin labɛn yan vraiment an bi foli di u bɛɛ ma ko Ala k'an bɛɛ kɛnɛ to yaasa san o san an ka se ka nin kɛnɛ in laɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. An la ne fa. Aba an wula. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ somɔgɔw bɛ. I tɔgɔ ni jamu? Mohamed Jabate. Aw bɛ foire jumɛn de kɛnɛ kan? Ni ye Ogobaɲan ka foire ye. D'accord. E yɛrɛ bɛ fɛn jumɛn ni jumɛn de feere festival kɔnɔna na? Bon ne bɛ objet d'art de feere n bɛ bijoux ni fɛn caman feere ani bɔgɔlanw tissus fɛn caman b'olu feere donc ne bɛ festival in na depuis a festival kunna fɔlɔ depuis première édition fo sisan donc an b'a kɔnɔna la donc vraiment festival fɛn min don vraiment c'est intéressant pour le Mali et puis a nafa ka bon jamana kan kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ crise kɔnɔ waati min kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ vraiment nin de bɛ se ka dɔ bɔ crise la parce que artisans bɛ au moins 50% ta dans la art au Mali donc a bɛ jɔyɔrɔba bɛ Mali la a ko la kosɛbɛ donc o bɛ a nafa dɔ ye o yɔrɔ ye voilà. E ka fɛn feereta ninnu jumɛn jumɛn de don cɛ kunda walima muso kunda? Muso kunda b'a la cɛ kunda b'a la parce que an bɛ bijoux kɛ
musow bɛ bijoux minnu don u kan na bon an bɛ cɛ portefeuille ani fɛn caman i b'a fɔ comme cuillères ni fɛngɛw ani finiw minnu bɛ don voilà an b'o bɛɛ dɔ kɛ donc bɛɛ ta dɔɔnin b'a la yan quoi voilà. ne ko festival yɛrɛ a nafa fɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ. a nafa fɔlɔ yɛrɛ ye b'a jira k'a fɔ basigi bɛ ka na jamana kɔnɔ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an kun bɛ waati bɔ an tɛ nin fɛn ninnu sɔrɔ ka kɛ k'a da crise kan et puis encore k'a da gɛlɛya waati kɔnɔ parce que n'a fɔra ko covid wagati ani fɛn ninnu wagati o wagati y'a sɔrɔ u ye nin fɛn ninnu bɛɛ jɔ bon n'i y'a ta k'a lajɛ sisan k'a fɔ an bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ et puis kɛlɛ tun bɛ waati min fana kɔnɔ nin fana tun tɛ se ka kɛ donc kama vraiment si a nafa ba ye o yɔrɔ ye fɔlɔ et puis artisans bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn o y'a nafa fɔlɔ ye donc o ye nafa ba de ye anw yɛrɛ bolo voilà. aw bɛ aw ka art fɛn minnu feere yan nɔ est ce que aw bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la walima a sugu bɛ cogo di. oui bon an bɛ tɔnɔ sɔrɔ a sugu fana an b'a dɔn k'a fɔ anw bɛ sigi yan nɔ nin y'an tile 2-3 ye ɲɔgɔn ye mais anw minnu bɛ depuis première édition an b'a dɔn a ma se parce que mɔgɔw bolo sugu ma daminɛ fɔlɔ c'est vrai mais festival yɛrɛ bɛ daminɛ normalement c'est aujourd'hui du 25 au 28 mais nous on vient depuis vers le 22 pour que mɔgɔw bɛ se ka installation kɛ k'u sigi ka minɛnw placer ka ɲɛ donc o de kama donc caman m'a faamu sinon festival yɛrɛ bɛ daminɛ bi de voilà. folikan jumɛn b'i bolo ka lase i balima jagokɛlaw ma. bon folikan min bɛ n bolo n b'a f'u ɲɛna vraiment bɛɛ k'i hakili sigi anw de ye kelen festival tɛ wari dɔrɔn ka sɔrɔ festival ye relation de et puis festival bɛ kɛ fana n'a bɛ kɛ a bɛ jamana ka yiriwa dɔ yira k'a fɔ vraiment jamanaw ka artisans u ka yiriwa bolola baara minnu bɛ k'a kɛ a fanga ka bon sisan donc a b'o caman yira donc o ye fɛn nafama fɔlɔ ye donc n bɛ foli min b'u ye bɛɛ k'i hakili sigi k'a fɔ min garijɛgɛ ye mun ye i b'a sɔrɔ voilà relation ka bon n'o bɛɛ ye parce que hali n'i tɛ festival kɔnɔ mɔgɔw bɛ t'i sɔrɔ f'i ka yɔrɔ la donc o fana y'a nafa dɔ ye quoi voilà. merci beaucoup. mun b'a wele wale. wa e sewai mana sewai ni sewai debi na be sewai ko ju sewto be da sewto dare sewai we boy mo yoro dige bon boy antibe gindo asanga Orbagnan 9e édition je fais ça chaque année je fais des festivals de Orbagnan et je fais tous les festivals du Mali aussi festival Orbagnan ou ingele ngede donne do il faut festival Orbagnan so donc jema donc matière mi donne artisanat gel mi donne sang goye ken quoi sang goye ken et sang yoy ko min anti ma gindo asanga depuis les 6 mètres voyage agent 6 mètres voyage ba bi tolon quoi andi penno sigali et festival Orbagnan le nafa yoro belmedema nafa ma festival ça veut yo biaye inde ya go attirer quand ya go connaissance du bemna et relation bemna projet bemna festival imi ya ko ba ne wadi tile ne waifu imi projet owoni tile fu imi parade et kando don godo nafa yes mama to no godema nafa yes de parce que festival go biaye nyala bere mede kan ganda yamai une festival kando ye du ko da ko dig dagata ne festival kan lo biaye pana bele quoi et pana bele ne indan gume de kakali number no yon ko kille la quoi ko de festival kan ko dien festival kan il faut pana ko il faut relation ko be pana be quoi et kana so uso de go uso dona de yidona ge festival yira kana u anada go festival la yela yo kana po upo de ba ulumole ulumen po upo de go uluma ulungo be po fu na aduna na ulun won fu ju ye emen baraju ba fu emen ben po na amba men bara amba tuwa me jige amba jira be sakana festival jamle kana yele ba go on jile men taram c'est la lection pas au il n'aura pas au mana pas toi et il même pas bringle amba men bara les bienfaits n'est jamais perdu est-ce qu'on n'a pas de perdre et même bara oui alhamdulillah amba bila fo diga de nama relation amba gaay ka au et amba yoro e gindo fu am barkundo ama doko sakana dule mel kali fu ama yoro e ama yoro am munyo bodon denga ama iblis fu bodon denga am bala fu bodon denga ama esu aduna ko gede ama bas bara e ama domien e ya yo kana ya ba ko min tem bagay men taram e ama domien gindo fu am barkundo e ngadu beli dolu po amba do awsa
Bonsoir madame. Bonsoir madame. Votre nom et prénom? Je me nomme Viviane Compaoré. Je suis la directrice de la marque de vêtements Vivi Fashion International basée au Burkina. C'est quoi le nom de cette foire? C'est le Festival Dogon. Ils sont leur 9e édition, mais moi c'est ma première année de participer. Quels sont vos différents produits que vous vendez ici? Alors, dans notre stand, nous exposons uniquement le faso d'Anfani, ce qui est fait au Burkina Faso, tissé au Burkina, produit au Burkina. Et nous sommes déplacés du Burkina pour venir ici à Bamako afin de montrer notre savoir-faire aux Maliens. Voilà. Qu'est-ce qui vous a fait déplacer du Burkina Faso jusqu'au Mali ici, venir vraiment assister à cette festival Ogobanya qui est une festival des Dogons? Alors, je me suis déplacée tout simplement parce que le Burkina et le Mali, c'est 2 pays frères et ils ont les mêmes visions. Et ici, je me sens comme si je suis au Burkina et c'est pour cela que je suis venue, afin de montrer aussi ce que nous faisons au Burkina Faso, aux Maliens. Et vraiment, je ne regrette pas de venir. Pouvez-vous nous dire l'importance de ces festivals? Alors, je ne sais pas trop, mais selon ma compréhension, je pense que l'important de ce festival, c'est de permettre à l'Afrique, de permettre aux Africains de ne pas se perdre de leurs traditions. C'est ce que je peux dire. Parce que avant-hier, j'ai vu les Dogons s'habiller. C'est tellement joli. Ils dansaient. Vraiment, moi, j'étais vraiment émerveillée et j'apprécie beaucoup. Oui. Vos salutations à vos jeunes entrepreneurs et entrepreneuses du Burkina Faso. Alors, je dirais tout simplement osez encore, osez toujours. N'ayez pas peur, c'est difficile, mais osez quand même. Oui. Merci beaucoup. An b'aw fo ka wale ɲuman dɔn. An b'a fɔ ni de bɛ dansigi an ka bi interview kɛnɛ kan, kɛnɛ min n'a bɛ wele ko festival Ogobanya, ni y'a ta ko 9nan ye an ka Mali kɔnɔ yan nɔ. Ayiwa, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ. Aw minnu sɔgɔlen b'an na, an b'a fɔ aw sɔgɔlen ka to an na. Ko kuraw bɛ nalen sen na. An b'a fɔ aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.